Burkina Faso jigitigɛ dɔ kɛlen do ka se kɔri sɛnɛlaw ma. Tumusiya dɔ kɛlen do ka kɔri halaki. An ka sɛgɛsɛgɛli y'an se Tui mara la kilo 100 ani bobo julaso ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ kɔri foro min na o ye Tani François ta ye. Tumuw denden lo filaburu kan yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Dɔw jani i n'a fɔ tasuma lo y'a minɛ. Bana min bɛ kuma fɔra ka taa Jaside ko fan fɛ. Mɔgɔ b'a fɔ ko tama gɛrɛnna. A julakan tɔgɔ ye tama gɛrɛnna. N'i y'a ye a bɛ kɛ filaburu kan tama ka tile. Ale ye fɛn nin bin kɛnɛman don a bɛ kɛ filaburu kɔra. A nɛni bɛ ɲinan san na a kɛra comme a donna joona an ka maraw la. Mɔgɔ min tumu ni siya fɔ an ye ten o ye Useni Kabore min bɛ kɔri sɛnɛ yiriwa ɲɛfɛ Burkina Faso kɔri barada bara min Sofitex ye. Dusukasi min bɛ sira François Tani ma ale b'o walawala anw ye. Ne ye kɔrisun sɔrɔ a ti flɛri bɔ a ti capsule bɔ tugun a bɛ commencer furabulu ye commencer ka ja n'a bɛ commencer ka ja c'est que kɔrisun yɛrɛ bɛna na ja a b'a yira k'a fɔ ko bɛrɛma kɔri tɛna den an ye capsule min kɔnna ka bɔ nin kɔrisun dɔ bɛ yen i bɛ taa jate baraden 3 den 4 a tɔ nin a bɛ tiɲɛna ka taa foyi tɛ kɔri nin na. Ale yɛrɛ k'a fɔ taara kɔri yɛrɛ dɔrɔn kunkan ko tɛ tugun. Bana nin b'a kɛ comme bana nin bɛ kɔli dɔrɔn attaqué dajan nin ka fara gan nin gan farabulu dajan farabulu ani da yɛrɛ fɛn min ye farabulu ye mɔgɔ min ye fɛn min dan dugumakolo kan ka falen donc muso ninnu yɛ ti nan sɔrɔ la parce que n'a ninnu farabulu ninnu bɛɛ tumu ninnu b'a la a b'o bɛɛ jara a b'o bɛɛ kurukuru. Nka mun bɛ se ka kɛ ka se ka nin kasara nin ta ka bɔ sɛnɛkɛlaw kan. Useni Kabore. Traitement ni jumɛn ye an ka mara yan yɔrɔ ko limɔgɔkɛ fila nin a b'o ta o ye troisième fenêtre ta ye ka traitement nin daminɛ a wagati sera o a wagati ma so a y'a jija ka traitement nin kɛ n'a b'a kɛ fana a ye kunnafoni di ɲɔgɔn ma a ye kan bɔ ɲɔgɔn fɛ ka se ka baara nin kɛ baara nin ti kɛ i kelen nata ye bɛɛ lo bɛ jɛn ka kɛ n'a jɛnna ka kɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye an b'a kɛlɛ ka se ka a fanga ban ni aw traitement fana kɛ nin a b'a kɛ semaine o semaine 3 ka tugu ɲɔgɔn kɔ. Ɲɛfɛ tugu Bereba marara Sesako ale ye fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ fo ka dɛsɛ. O y'a fɔ ko an ka limɔgɔgwɛ fila nin kɛ ka a pompe donc an ka pompe tile 7 an kana tile 15 kɔnɔ tugun an ka kɛ tile 7 n'a mɛnna ale ye tile 10 ye wa an dɔbara k'a pompe ne kɔni ye n ka foro la ne ye pompe ko 2 kɔni sɔrɔ ne limɔgɔgwɛ fila nin ye mais yɛlɛmani ma don. Bibi na an yɛrɛ t'a lɔ an bɛ min kɛ a kɔni kɛni bɛ kamanagwanko ye an b'a yira deja k'a fɔ ko an ka kan ka sɔrɔ min kɛ a tɛna sɔrɔ tugun. A yirala k'a fɔ ko ninnu tumu ninnu tun bɛ bɔ san tɔw ra foro minnu bɛ Korowari ani Mali danfara la nka an bɛ yɔrɔ min na komi bi a ye Burkina Faso mumɛ sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen ka yɔrɔw ta ne tun ye Alidu Wederawogo kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Julaso.